Ni ye an ka podcast sen naɲɛ ko 58 ye min bɛ lase Nema SOGOBA Nathanael DEMBELE fɛ. Bi sibiri marisi kalo tile 22 san 2025 an ka verset kalanta o bɛ bɔ Yakuba kitabu la a sura 1 verset 2. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko ni hakilitigiya dɛsɛra aw dɔw la, o ka a deli Ala fɛ a n'a di o ma, kamasɔrɔ Ala bɛ nili kɛ mɔgɔw bɛɛ la ka kari, a tɛ kɔrɔfɔli kɛ. Ka kɛɲɛ ni an ka ɲɛnamaya latigɛw ni gwɛlɛyaw ye, tuma dɔ an mako bɛ faranfasili la. Ala ye hakilitigiya dabɔba ye. A bɛ an wele ka hakilitigɛ ɲini ale fɛ k'a sɔrɔ an ma kɛ ni siranya ye. A tɛ an kɔrɔfɔ an ka dɛsɛkow la, nka mɔgɔ minnu bɛ a ɲini ni dusukun jɛlen ye, a bɛ tɛgɛ labilali kɛ ka ɲɛsin olu ma. Yala i ye i yɛrɛ dege ka Ala ka hakilitigiya ɲini wa? Walima i jigi dalen bɛ i yɛrɛ ka hakilitigiya kan? An ka ɲɛnatɔmɔliw ani an ka ko bolodalew bɛɛ kalifa Ala ma. A ka hakilitigiya bɛ kɛnɛ bɔ an ye, ani a bɛ an ɲɛ minɛ tiɲɛ sira kan. Bi an ka waati kunkurunin dɔ ta walasa ka Ala deli ani ka Ala ka hakilitigiya ɲini. An mako bɛ o min na kosɛbɛ. A mana kɛ an ka ni na ɲɛnamaya ko ye o, wala an ka jɛɲɔgɔnyaw wo, wala an ka latigɛw wo, a labɛnnen don ka an ɲɛ minɛ olu kɔnɔna na. Jijali kuma ye nin ye ko i kana taama i kelen sigasiga kɔnɔna na. Ala ye kantigi ye. A bɛ hakilitigiya di i ma ka i dɛmɛ ka taa ɲɛ ni jigi ani hɛrɛ ye. Ala ka bi tile hɛrɛ ani a lafiya di an ma a ka ɲɛminɛli kɔnɔna na. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.